Bon, jakatil fitri doro ka kuma surunya minya a worila mai ko munun be kofe anyo fo an ko jakatil fitri worila matanya majabi sabain be bodeka imamu na maliki na uba fo kwaye maliki an kade chaman be kofe afrike uba fo be maliki kama jabi dela nin no ya nana au beta dilo abu hanifa kama jabi la imamu na maliki ga doni ke ba fana ko man tatabba ruqasu fagari tajandaga ko mogo ni ebe doni ke ba ka kuma ude laje min kan no ma ibata kuye munafaqide mogo ni ebe doni ke ba ka kuma ulaje ni min no rayima do minota ko ye jindiri de e munafaqide ibe delila de nyini doni ke ba ka kuma na no ya te nyini de delila de be nyini delila be min na qur'ana ni sunna yi wodeta delila te min na ibo bilade maliki safai ahmad ibn hanbali nunun ko jakatil fitri warla matenya abu hanifa de ba la daga men nunun ko atenya munna ko ciden ko sallallahu alaihi wasallam anana abu sadr khudri ka hadisala ani abdullah ibn umar farada rasulullah sallallahu alaihi wasallam jakatul fitri sa min tamri aw sa min shayiri aw saa من جبيب على الحر والعبد والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين أكو عبد الله بن عمر كو تشيدني زكاة الفطر كفردايا أنكا كو تمرو ساوكله وبي شيرو ساوكله وبي جبيو ساوكله أبو سعيد الخدري فنا كحديث صبري فرد رسول الله زكاة الفطر فرد رسول الله زكاة الفطر ako cidenye wa jakatul fitri aye akan ka fardaye fi ta'ami dumfuna hada madem balo fe dumfun wa kana ta'amuna yawma izi ash-sha'ir wa tamri wa jabibi wa al-aqit ako cidenye jakatul fitri ke fardaye an ka bo balola ako addo an ka balo shayire de do ani tamaro ani nono jala ani jabibe an ka balo tunye nunu de cide nya nyamre an ka jakatir fitri bo balola bo doni ke ba ko cide nye balo de fo aye balo de fo cide mba fo seba wo ye domme ko ka bo balola tamaro ni sheire ni jabibe sanu ni worije tumbe madina sanu ni worije de tumban ka wori nola hari don kele cide ma fo seba kele nya ko be se ka sanu bo jakatir fitri la amma fo be se ka darahime bo jakatir fitri la awa hari don kele seba fana be yu kanya na ma yake amma yi ko sheba kelenya jakatil fitri bo sanula amma yi ko sheba kelenya jakatil fitri bo worjela tabi na ute wala ciden ka hadisa sahale jakatil fitri be bo dumini dela hadama dem balon worite amma wori fo moye sanu tumbe madina worije tumbe marina ulude tumbe barake no ulude comme an be baraka nan ka wori wuye togomi ciden ma fu ka jakatil fitri bo ala sheba ma bo ala fana donc ambe min fo jakatil fitri worla matenya nimni nya boy tarani noya de ka daga boy dana ka fendo ke dorima jakatil fitri bo ambe min fo yode awa anka ulama wal muashirina anka wakati doni ke baga ngana be lazinati daima ibnu useminu ibnu mbaje sheikh albani nunum be baka jakatil fitri worla matenya sheikh albani ko ne jakatil fitri worla ni ma bo ako e katawura sinya fula katawu fulo iye cide na ka sheba o ke ko te fen kalama parce que cide ma wori fo ama fu mo ka bo sanula ama fu mo ka bo wori jela ni e ko jakatil fitri wala ma bo ka bo sisa e ba ka irade hakilina nyuma mimbe ela ebe silama kan na fado ebe manton kan na fado ebe fanton kan na fado ka teme ciden ka akoy fule ko de ira e katawura o yoro la iye cide kan ninya kataw fulanna ciden ka hadisa sahalim bi bolo ako jakatil fitri ka bo balo de la e ya to e tara bo worila o fana e kataw yi bolo iye ciden ka hadisa sahalin soso o ko fi yi yere ke ko ebe fantan kan na fa kalama ka teme ciden ka ako kakani hada madanya janko har silama yawa ako ni mugo be jakatil fitri bo wolila e kataw rasinya fula donc ambe min fo jakatil fitri worila matenya ibabo balo de la ni be yoromi aw be nyana ma yoromi ni balo te minaye balo be mina maria aye ci bilaya ube ka wori ci kana yau ka wori do balo la yau ka di fantauma
ana ka mɔgɔ hakɛ min bɛ Ameriki u b'u ka jakatiri fitiri bɔ yan e ni ka mɔgɔ hakɛ min bɛ Faransi u bɛ balo sa yan k'u bɔ balo la yan ni balo tɛ minɛ Faransi k'a sɔrɔ musow bɛ mɔgɔw bɛ tɔnw bɛ Faransi olu ye ci bila masalon u ko yɔrɔw dɔ bɛ ara yɛrɛ de bɛ jakatiri fitiri balolama n'u b'a minɛ ara de bɛ an y'o ciw sɔrɔ donc mɔgɔw dɔw de bɛ diɲɛ kɔnɔ dɔrɔn u bɛ farafin jamanaw ni kafiri jamanaw na wariko b'o la degun b'o la balo cogo kɔrɔnafiliw b'o la u taara bira mɔgɔw kan jakatiri fitiri ni ero hakɛ nati ale b'a dɔn a ka jifa kɔnɔ k'a ka san balo sɔrɔ n'a ye ou bien a bɛ so jɔ n'a ye a ka jamana la o de y'a to u taara wari bila mɔgɔw ka ten sinon mɔgɔw bɛ hari Faransi aran na u bɛ jakatiri fitiri barola min na o delila b'an bolo mɔgɔ minnu yɛrɛ b'a tɔn na salo dɔw yɛrɛ ye ne wele a ko ale ni dɔ ka jakatiri fitiri de filɛ ka taa di o yɔrɔ la aran de dɛ mɔgɔ minnu mako b'a la n'u b'a minɛ aran donc ala ka haliki ɲuman d'a ma k'a fɔ ne bɛ n ka nafa ɲini n bɛ wari ɲini la ka taa fɛn bɛɛ kɛ wari ko ye k'a kɛ wari ɲini ye hali silamɛya sariya ko min ka kɛ cogo min k'a bɔ o cogo la pour ne ka jifa ka fa nin dɔɔnikɛbaga sugu minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ ala ka mantonw kisi u tɔɔrɔ ma subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk